Twanga kalanga Kurane kalanga kuanga kala Aye twanga kala ahadisa kalanga kuanga kala Aye twanga kala sele suran kalanga kuanga kala Aye twanga kala anga alado Aye twanga kala anga alado Beka una ma'al ulama Beka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم اللهم آمين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمبالما الإسلامي رجل نور الدين ماجرا في سرافة لا ملك لا بلجلي ملكنا ملكوكا أمي أوفو كدوك أو يكدوين أوفي أمي الله سبحانه وتعالى دلي همينكو بما وملا أكرا جينكوي أكرا الله ركوي أمبي الله سبحانه وتعالى دلي على كان همنا كولي أمبي هرم من الجيلا ني أبي بألما أمبي الله سبحانه وتعالى دلي على كادي أما أمبي هرم من الله را وهرم داي أرجناي على كا أيوا أدي أما أمبي سرافيون فيني جيلا تكين كونو تورالا على كان يوني كابوانا ambe sira fen fenye lahara tora danyi jahanabai ala kan kishama ya rabbi allahumma amin wala lami be amulo bi obena kuma islamiya ka tamashin badoka ne oye al azan silwele arabu kana koray jumenye sharia la silwele munye silwere ayere anana chogodi islamiya kono silwele re akuma kanyi muni munye ani fasmantiya jumembe ala ani silwele konna la feminu beno ni kanki chogodo ola kuma ninde bena ke anga kuma aywa ala kuma bawye ala kambe sabama afo chugo nyuma ala ko ngoya lamen chugo fanani famu chugo nyuma ala ko fanani ngoya allahumma amin al azan silwele koro arabu kanna al i'lam kam ngola dunya al azan wa qur'an al i'lam kam ngola dunya allah subhanahu wa ta'ala ko suratul bara'a haka suratul bara'a ako wa adhanun min allahi wa rasulihi إلى الناس يوم الحج لكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله كما كوني إلا دنيا لي كابو على يرى أني كرا يرى كتر موما يوا سلبا دونا كايرا كافو الله سبحانه وتعالى بارلندو كافر ولا فلان كفولا أكا كرا فنا بارلمبي ولا ما أذان كرو يرنو أكوري إلا دنيا لي كمولا دنيا ma azanun korodi arabu kan ladoniyali al azan hamzain te sama azan niya sama dro ka ke azan avec femore avec clou uzunun clou o jamu o chama wi azan ja'alu asabi'ahum fi azanihim hadar al maut ubu bolo demono do clou la sayanya saranya kama ma uyi azan ka hamzain sama uyi clou yi ni al azan hamzain ta sama shari'atu ku fe nulu ko azani ye ka kuma kando de be sharia konala kuma kamino ni alakira yi afanyana ni seri wati sera o kuma kan num be fo do be kuma kan lase yala sam mo na don ka fo seri wati sera
kuma kan nunu inshallah amina fo nyefe selwole akire jumaye al-imam malik ga madhhabila selwole sunna gelenye yoro minu ni mogobe bo fangore kana seliyeno mogo minu awbe jamasili awbe seli jamala mogobe bo fangore kana aw mage comme misiru masilwele aw ka hakela sunna gelenye me ikele walma awbe jamasili me mogote bo fangore fe kana aywa o kuma uluka hakela sunnate abseka ke koni mustahabuye walma aywa wona nyona me aka hakela sunna gelente awa malki o tara udefe selwele anana chugudi okuma selwele akera anana islamiyya la wati jume anana chugudi selwele nana islamiyya kono hijra restan folo alakira sallallahu alaihi wasallam anaka sahabo kele ka bom makan kata madina aywa mo ko sela o bedo islamiyya la jama be ka ciya dondoni kuma alakira na ka sahabo ye nyugonye saw ka fendo ke ni selwati sera mo na don ka fo seli mo na don ka fo wati dona unana nyugon dala je ka seli bon baada hiwari kuma ko fe ubena kerchombe buru mi fie donc dogo ke ko fie bo ko ni har na so mandi ala kire fana fusara aya famu ka fo kafsa ka teme to nun taka parce que do ya ira ka fo ka buru fie bo ina fo yahudiyaw ni kibarabe ulubulo ulube buru de fie o maja ala kire to fana ya ira ka fo ko ka tasuma mene ni yele moram ko baraka fo seliwati sera o fana ma jaala kire parce que oni boli batlaw fana ka tabulu kilinya kuma kiraye min dara jimisra fe doni oye chrétien tay parce que amana ke chugo wa ulu fana ka tabulu ko ni islamiyya ka sur doni ka teme ton nga o farala oka bo ala ke abdullah ibn zaid ale dale sugola ale de dale sugola chedo na yiro yirala cheni buru ba haga fle ba bulo kercho me fle mi fie o fle do ngona ba bulo abla ibn zaid kama sugola nga cheibe ni fle iba ferewa nasuri ba fere ne basa akoma niya sai bita mungala aywa ko comme sisa an jama chayara ame feka fendo ke ni silwati sera jama ka do ka fo silwati sera kuma ni silwati sera ma fie mo be nyon dala jamiseli chengwa ma nte dore finyina min kafsa kateme ninga abla ibn zaid kama ko awo asurlaka silwele nyefanyina Allahu akbar katabla allabana dugu jele wati mina abla ibn zaid ko alina nakatar alakira sallallahu alaihi wasallama ale ko nyefanyina alakira ko sallallahu alaihi wasallama akonni chere de ninte su ko gwansai ninte su ko gwansai ni chere de ala yere de ni di amma o kuma ibe bilal wole ka fo bilal yana parce que bilal fana ka kan o kan ka temeka kuma le sel wole aya a belajil ay bilal kalala akele ga bilal kalala wati mina bilal ye yella sanfe ka sel wole fo ka umar ta ka soro umar kullu be ala umar fana buli batona aka birfini mi fo fola no fe ako alakira mbe kaleni masani ichini chie ne fana yeni nyogona yi boy ukuma alakira ko alhamdulillah falilahi alhamdu tanbi alai kuma ni hadisan aka kene kuma selwele nana tande islamiya konnala adara alakira kanin sahaba bafla ina sogola abdullah ibn zaid ibn abd rabbi an umar ibn khattab mo folom yeko ni ge wi abdullah ibn zaid de al fadlu lil mutaqaddim na'am okuma silwele fasmantiya min bi ala hadisacca mambe min be silwele fasmantiya gira ambe hadisa damadota
follow obe Bukhari kono Bukhari ya maflaka hadisa sahihula ako law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لا أتوهما ولو حبوا البخاري يا مفلك كتاب صحيح له كو على كركو صلى الله عليه وسلم كو فسمانتيا من بسل ولله أني سبا فلو كي جيجاكا سبا فلو سر المامي كوفي كو فسمانتيا من بولا نايا سر مغوبو دون o kofe jama chayara bela jilen gonne o kuma jama chayara fuka kalamande ta purke unase kasoro ko ukume kalamanta kama fasmanda mi meseli wolela ani ka tamsir la jone ka sapa folo soro nasoro fasmanda mi mbala jama kumbe chayama fo angume kalata ni kala bora min ka obeseli wele ewa ni kala bora min ka obejo sapa folo la kona soro fasomete min bala hera min bala baraji min bi ala nambado anituni kata misir la jona juma dunya fe fasomete min bala kona ngumbo don angu min yokon ko fasomete min be ka safo seli jamala ani ka sogma seli jamala misir la kona soro fasomete min bala nan kumbado wallahi an kumbena soma kunte fanko safo kute fanko har nan kumme ngunuma kanari ka farda seli bela jedin seli jamala fasamanti bari ba bela jedin men ninfla a ni fana taka bukata metoka safo ani soma okma nimbaira seli wele ode anga mahalu shahidi fasamanti bari bi ala nasoro fasamati amin kumbala nan kumba don jama kuma chayama fangu me kala deta kala mara bomin ka obesil wole hadisa fulana Abu Hurairah yi hadisa maflah ko alakira sallallahu alaihi wasallam alakira ko sil wolila al muazzin yaghfiru lahu mada sawtihi wa yusaddiquhu kullu ratbin wa yabis wa zada an-nasa'i وله مثل أجر من صلى معه أبي هريرة كو على كركو صلى الله عليه وسلم كو سلو لله ناي سلو لي أكان دا كاتا جورنا كاتا بلا كان دا ميروم نكو فين في بو كونو دام فيني أبلا جلم باين الله سبحانه وتعالى في أكاي يفهم آدم الدين أجينا أبغى أفينينا ما يري أبلا كيسه أبلا جلم بدوه كي سلو لله على كاي يفهم ni fasomati abayde ko wa aveka min fo fen jala ni fen kene bela jile ma chintigiya nako ashhadu an la nako Allahu akbar fen fe mana me wa fa sadaqta ko bela jile ma chintigiya nasayi ko alayhi ariwaya alika riwaya la aliko ko alakira ko tuguni ko wa mo mana seli ka faranofe o ka seli barajin nyona be dama parce que الدال على الخير كفاعله يكون مغوما أين سلي وكما يمغو ولكتر سلمة نفهم في السلة يرك براجي دفلن بيه يرك سلي مغو براجي بديما ومغور منون نسلي ولوك براجي دفلن بيه ولوفنك براجي مغونا بديما نفس ما دي باير الله سبحانه وتعالى نعم أننا على كراك كما كان أمورلا بخاري مفلا في تاريخه عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال علمني أو دلني على عمل يدخلني الجنة قال كن مؤذنا قال لا أستطيع قال كن إماما قال لا أستطيع قال فقم بإزاء الإمام بخاري يا مفلك التاريخ كنو كو عبد الله بن عباس كو تشيرون أنا كتر على كرام صلى الله عليه وسلم أكو على كرام بارد فونينا دي مين بكساوي كالله دو أرجانا كنو
ala kira ko do seliwele la cɛ ko vraiment ne tɛ se k'a fɔ seliwele ka bɔ a ye o tɛ dɛ parce que seliwele fo a k'a sɔrɔ i ka programme hakɛla n bɛ se ka seliwele matarafa parce que seliwele tɛ fɛn ye k'a fɔ ni waati min ja ko n bɛ taa kɛ la waati de bɛ a la ni seli waati sera i bɛ taa tuma mɔgɔw ka lahalaw tɛ kelen ye maa dɔw bɛ olu ka lahala to permettre u ka don seliwele la peut-être a bɛ se ka kɛ waati ni waati kɔni mais ka lazimi dɔw ka lahala t'u permettre u ka don seliwele la o tuma ko ne tɛ se qala alakira kama dɔn i bɛ kɛ alimami a ko n tɛ se o fana la parce que o fana ma nɔgɔn o tuma alakira ko a ma o tuma i bɛ kɛ alimami n kɛrɛfɛ bi maana i jija i ka sapa fɔlɔ sɔrɔ sapa fɔlɔ sɔrɔ i ka surunya alimami na fana tuma nin b'a yira k'a fɔ seliwele barajiba de b'a la fasamantiyaba de b'a la hadisa caman b'a la mais an bɛ wasa ni nin seliwele kɛcogo seliwele bɛ kɛ cogo di seliwele kɛcogo saba de fɔlen don seliwele la mazhabi banani n tigi fɛ ayiwa kɛcogo saba in a bɛɛ lajɛlen dalu b'a bɛɛ lajɛlen na kɛcogo fɔlɔfɔlɔ o ye ka Allahu akbar kɛ siɲɛ 2 ye ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah olu bɛ kɛ siɲɛ 4 ka tila ka bi mana a bɛ kɛ siɲɛ 4 kɔrɔ i b'a fɔ siɲɛ 2 k'i kan jiginna ye ka tila ka segin a la tuguni ka sɔrɔ k'i kan bangena k'i kan kɔrɔta n'a ye n'a bɛ fɔ ma ko tarbiya bon o ye Malik ka madhabi ka seliwele kɛcogo ye Allahu akbar siɲɛ 2 kuma i bɛ sɔrɔ ka ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah i b'i kan jigin n'o ye ka tila k'i kan kɔrɔta n'a ye tuguni k'a fɔ komi seliwelelaw bɛ k'a kɛ cogo min na kuma o ye Maliki ayiwa ka taa sira ye seliwele la seliwele kɛcogo 2nan o ni fɔlɔ in bɛɛ lajɛlen kelen ye mais takibiru in o bɛ kɛ siɲɛ 4 Allahu akbar kuma siɲɛ 4 ka tila ka tarbiya fana kɛ o kɔrɔ ye ka ashhadu nun fɔ siɲɛ 2 i daji kɔrɔ ka tila ka segin a la tuguni k'a bange o kuma différence ayiwa Shafi'i ni Maliki ta ka surun ɲɔgɔn na fo k'a bɔ takbiru bɛ kɛ Allahu akbar minnu bɛ daminɛ la o bɛ kɛ Maliki ta la siɲɛ 2 mais Shafi'i ta la a bɛ kɛ siɲɛ 4 kuma tarbiya différence de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛcogo 3nan o ye ka Allahu akbar fɔ siɲɛ 4 awa tarbiya ta la ayiwa ka ashhadu fɔ awa ka Allahu akbar siɲɛ 4 ashhadu in fana tarbiya tɛ yen o kuma Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah k'a fɔ direct la siɲɛ 2 o kuma k'a fɔ i b'a fɔ i da jukɔrɔ ka tila ka segin a la ayiwa o t'a la naam o kuma o ye Abu Hanifa ayiwa ka mazhabi Ahmad bin Hanbal ani Dawudu Zahiri olu y'a yira k'a fɔ nin kɛcogo minnu filɛ nin ye ko n'i y'a fɛn fɛn ta a ka ɲi k'a fɔ wajibu de ka kelen ta la o kuma i bɛ mazhabi minɛ dɔrɔn o karamɔgɔ y'a faamu cogo min na i ka baara kɛ n'o ye a bɛɛ ka ɲi a bɛɛ sabatilen don i mana fɛn fɛn ta a ka ɲi kuma i bɛ karamɔgɔ min nɔfɛ o mana taasira min ta don o ta i ka baara kɛ n'o ye n'a y'a sɔrɔ sɔgɔma don as-salatu khayru min an-nawm o bɛ fara kan hayya ala as-salah hayya ala al-falah kɔfɛ as-salatu khayru min an-nawm kuma nin ye seliwele ayiwa kɛcogo ye seliwele bɛ kɛ waati jumɛn kuma seliwele kɔnɔ o bɛ kɛ ni seli min waati dɔnna o seli bɛ wele fuqahaw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan a man kan i ka seli wele ka sɔrɔ a waati ma don m'a fɔ sɔgɔma kelen pewu
ka seli wele ka sura mama se seli wati ma don seli wati nunun do nanu ka seli wele ka sura wati ma don o yi bid'a ma fo sogoma fe abe ben ka sogoma seli wele ka sura fajiri kene maci shu yere ke jugo kama parce shu konna ko kacha wo sabatla ala kiraka kuma kauna sallallahu alaihi wasallam wa kira rek lela sallallahu alaihi wasallam kuma kiti ukume sogma seri wele kasro fajiri kene mago yala sa sunugo bana wuli dobe o bella fi seniya la ona wuli kira la seniya dobe o bella fi kola ona wuli ka ko ka ben seri watima ma sogna ko kacha o kama sira dira silamo ma ka sogma seri wele kasro fajiri kene mago mais salatu te wele ola ko seri wele ni seri wele to bekli ni fajiri kene chira wati mina sa okuma sogma ere seli be wele salatu be sorga fo odila okuma ni seli wele la e mi mana seli wele kala me muni nyine be efe ni seli wele la seli wele damine akanendo ika seli wele la dawa ika aladige ibe seli wele la iba aladige nay min fo ibo nyona fo nako Allahu akbar iba fa Allahu akbar nako ashhadu an la ilaha illa Allah iba fa ashhadu an la ilaha illa Allah katabla ashhadu anna muhammadar rasulullah nako hayya ala salat iba fa la hawla wala quwwata illa billah nako hayya ala al falah iba fa la hawla wala quwwata illa billah kuma nako Allahu akbar iba fa Allahu akbar la ilaha illa Allah ibo ufano fe okuma ibe hayya ala salah hayya ala al falah ibolu yelema ko ke la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim okuma ni o bana wati mina ibe soroka duwauke ni si ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni seli wele la yesti na seli wele la mi abeka seli wele nay min fo aw ko nyona fo okuma ne aklalo wanda wati mina abe soli ke ne ala kira ka soroka ala deli place ba min be ni ala ko abe di ma kelimto di ma lahara dona aka duwu kenya ala ka place dia wani mami ye duwu kenya o place na lahara dona mesonal donkiye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam jabir bi hadise mafla ko ala kira ko koni mo min ko ni selwela mana selwela na kala ba fo allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati muhammadan al-wasilata wal-fadila وبعثه مقام محمودا الذي وعدته أيوة حلت له شفاعة يوم القيامة رواه البخاري البخاري هل سمى فلقارك كو صلى الله عليه وسلم أكو نمغم من يسلويل من كم سلويل لمن كلا يبافو ألا نويل كان دفلين تجي سلي من منا جو أوتجي وكما يكام محمد صلى aywa place ba min ni layru takafu ba di ika jondoma ani kafas manti adi ama ika muhammad kunu place ba min ni layru takiba di ma kilani ma lahara dona ami delika muhammadu bla ujoroina okuma kuni mo mi ni do info lahara dona aleka sorla do me daga ye mambe allah subhanahu wa ta'ala dili ala kando ala kira ka sorla dona o ma be soro ka solike ala kira kan sallallahu alaihi wasallam o kuma nimbete menen ko fe o kuma selwele shartu yejmayi selwele shartu bi ala nanyo muqaddimatu takalaje al muqaddimah al-izziyah ale ba fo ko selwele la sharti do be selwele la sharti me klakatra sharti flama kelen shurutu siha kelen shurutul kamal shurutu siha oye selwele rete nyamingo sharti minum be nolu madafa selwele la dron atenya shurutul kamali oye sharti minum mana soro selwele la ore kany ore dafalen ore baraji gabo me nolu ma soro la selwele be saha shurutu siha ako islamiya selwele la ka ke islamiye akake cheye akake balghiye
akate hakili mai ana hakili be nyuafe okuma sharti nani kafiri ka silwele tenya musote ka silwele te saha demsen ka silwele te saha ma mina hakili te nyuafe no e silwele aba kono ko makene ma do jama kene mante aka silwele la masaha manni sharti nani silameya cegankeya balugya hakili shurutul kamali dafali ka sharti woye silwele la ka ke ma ladili bi mana ka ke mayi ma min jogo kai ma min jogo mai abi hakada ala susoke no ye silwele albe saha me ewa amada fa ko sobe aka soro silwele la fana abe silwatu don har ni montrute silwatu yera asili silwati ba tanna kana blana silwati ba tanna kana blaka sura bo don na to don aywa zena ni silwati dona ni silwati sira bi mo yininga ya fam okuma abe silwati doni mo awa haga sira wala de minde silwati be doni femini la silla note okuma no silwala abe saha mais akake min be silwatu yera do fi'lan wala dafalan ko so be silwala la akake mo min kankabo ko fana kai parce que la yine kanka se yoroja bo nasro micro tala o fana ka gele ko sobe nasro micro ti kanga bunya ko sobe o kai menasro micro bala bo nakira mo mi voix kai o be do faraka no te ne hari mo kamba te micro kai kamita roja naam akasro seljibi ala nibe na silweli ka seljita seljite mamina no ye silweli abe saha me awa abaraji dafalente ko sobe comme seljibe mina nibe silweli akasri jolendo isigile mana silweli o fana abe saha me jolide baraji ka bonay ko tuguni akasro inyesle ka silweli kinyesi koroma ika silwele kinyesi alkaba fan falama ni mami silwele anyesle be fan wore fe abe saha me anyesi ne koroma wodi barajika boko sobe ma fokuna ya soro nabi kil i jenge kayelema purge kanga ta roja komi nasro mikro tala nasro mikro te kuma ni inyesi koromfla dorama inye kunklena kambe ta ine kosobe I kofla ni kere aseka ke kande sol makosobe o mo bise ki tourner ewa pour que kam se ka ta yoroja kona kero koni wala pour que kanga ta côté nani bela jelen fe fan nani bela jelen fe na kero de o kuma bashite wala mais ni mi koro koni bala to mi nyesi koroma ko tuguni wa alla yakuna qad sallatilka salata allati azana laha akasura fana ibina selim min wele imo selisel folo mais na ya soro e o selinke ne eklala ko silin wala bi saha me min ka ka sori masili ko mi misali ala be kono ka fo misiri sella misali ala iselle ka so o ko fe ina misiri la kana soro silin magule e man ka wale ni ya wala be saha me i kanga to mo gore ka wale nasro mo gore be ni mo gore tensa don yi sika wale hukma ayeni mfasman ni shurtun ne fo aywa na'am kuma ni o bora ambe laba mi fo akhtau do beno seri wulela kanga ichugo dola fionfe arama de fionfe ni ba ke ni be douala iba nyinyini akanga nyinyi yorom ne ba nyinyi yeno jien fembe janko ala ko ni be do ala ni ma nyini absaka ke khato be sorala jiye ko era la folo yana ngasi ala ko ma ala ko ni utseka ke fiu fa kasoro atenya minungo mimba che mimba nye kodo wi wajibi aywa
ni jiɲɛ ko tɛ taa ala a ka ni jiɲɛ ko tɛ se ka ɲa ni dɔnni tɛ hali jiɲɛ ko ni dɔnni tɛ n'i t'a dɔn i ka ɲɛ sɔrɔ fɛn o fɛn n'i t'a dɔn i m'a ɲɛɲini i bɛ se ka gɛlɛya caman sɔrɔ a la mais n'i y'a ɲɛɲini k'a dɔn ka sɔrɔ ka don a la a ka ca la i b'i ta fan ni nafan dɔn ala ko kɔni tɛ se ka kɛ ni kunfɛ ko ye ma fɛn o fɛn n'i bɛ don a la i b'a ɲɛɲini seliwele n'i bɛ fɛ ka don seliwele la i bɛ se mɔgɔ ma min bɛ seliwele kɛcogo ɲuman a k'i kala la mɔgɔ min n b'a dɔn yɛrɛ yɛrɛ n'o y'i kala la a ka ca la i tɛ erreur kɛ mais n'i m'a kɛ dɔrɔn tulo b'a la dɔrɔn mɔgɔw bɛ k'a kɛ n fana donna a la ayiwa tɔw bɛ k'a fɔ cogo min na n'a y'a sɔrɔ khataw b'a la i fana b'a fɔ n'o khataw kelen dɛ bon o de kama bi bi in na an ka seliwele ninnu kɛcogo i t'a sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ i t'a sɔrɔ erreur misɛnninw b'a la o kuma muqaddamatutigi a ye tanbihu de kɛ o de kama a ye tanbihu de kɛ o yɔrɔ la fɛn dɔw bɛ yen nɔ seliwelela kan k'i cogo don a la a ko wali yahzar lil muazzinu min maddi ba'i akbar seliwelela k'i cogo dɔn ba'i akbar ka ba'i samalla k'a fɔ akibar kana sama ni ko akibar dɔrɔn a kɔrɔ bɛ changer Allahu akibar ala de ka bon mais n'i ye a kɛ akibar ka ala tɔgɔ fɔ ka fara o kan i ye kuma juguba fɔ parce que kɔrɔ de ye ko ala ye dunu de ye kabaru de ye dunu belebeleba a jama ye akibarun kuma n'i ye ala tɔgɔ fɔ ka fara o kan akibaru kan i ko ala ye dunubaw de waliyazu billah o dun tɛ ka laɲini ye i bi k'a fɔ mais i ka laɲini tɛ dɛ ani ashhadu fana haye i kan'o sama ni ko ashhadu a bɛ kɛ jamu shahid seedeyabaga donc o dun tɛ laɲini ye de ko ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah mais seedeya k'a fɔ masi tɛ fɔ ala o kuma fɛn fila bɛ ashhadu la i k'i cogo dɔ la o fɛn fɔlɔfɔlɔ ka hamza in sama ashhadu ni a hamza in sama dɔrɔn ni a in sama a bɛ kɛ ɲininkali ni ko ashhadu o kɔrɔ yali n ka seedeya wa o dun tɛ laɲini o bɛ komi i bɛ ka mɔgɔw de ɲininka n ka seedeya wa k'a fɔ masi tɛ fɔ ala n ka seedeya wa k'a fɔ kira ye muhamadu ala ka kira ye o dun tɛ laɲini fɛn filanan min bɛ ashhadu la i kana hayin sama ashhadu ni ko ashhadu dɔrɔn k'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah o kɔrɔ de ye la ilaha min ko mɔgɔ minnu bɛ seedeya k'a fɔ masi tɛ fɔ ala o kuma o kɔrɔ de ye i ko mɔgɔ minnu bɛ seedeya k'a fɔ masi tɛ fɔ ala o dun tɛ laɲini de ne bɛ seedeya ne yɛrɛ min bɛ k'a fɔ de ne bɛ seedeya k'a fɔ masi tɛ fɔ ala n bɛ seedeya k'a fɔ muhamadu ala ka kira ye o kuma nin fɛn fila in ashhadu la i k'i hakili t'o la i kana ayin sama k'a fɔ ashhadu i kana hayin fana sama k'a fɔ ashhadu nin si tɛ kuma ashhadu an la ilaha illallah akbar fana bayi kana sama akbar allahu akbar ashhadu ko wali jalala ani lafzul jalala ka allahu o kuma lafzul jalala fana fɛn fila bɛ yen nɔ k'i cogo do fana la i kana ayin sama allahu n'i y'a sama dɔrɔn a bɛ kɛ ɲininkali ye allahu akbar ala de ka bon ni ko allahu akbar o kɔrɔ yali ala de ka bon wa a kɛra ɲininkali ye a bɛ kɛ ɲininkali ye kuma kana Allah kana sama kojugu fana seliwele sama ka tɛmɛ dan kan o fana man kan o kɔnnen do i b'a kɛ hakɛ o kuma Allahu i k'a fɔ fɔcogo ɲuman na
ikana ayin sama Allahu abike nyingali akibaru ikana bayin sama akibar abike dunuye ashhadu kana ayin sama ni ayin sama abike nyingali ashhadu yalinga shiriawa kana hayin fana sama ashhadu abibo filu la katake donc e toy donc o bege shiraw chama na'am ma ko wa min alwaqfi iki chogodo fana jolila ala la ilaha ka la ikafo ashhadu an la ilaha kidade kaso kafo illa allah manka la ilaha illa allah berka atu nyona harni silwelete harni be feka fasari iwutu nyona la ilaha illa allah parce que la ilaha mashiti iman kidadoka la ilaha mashiti iman kidadoka ibani illa allah farnyoka harni be ka korfo ma silwele fana kana joaka ashhadu an la ilaha illa allah po akachala ote silwele la so ka fo mo gombe ashhadu an la ilaha kibijoy bo o akachala ninte silwele la so na ko wa min tarki idghami dali kuiki chogodo fana dali donin toli la fi ra'ila min muhammadar rasulullah dokma ni mo min be arab kan ta chogodo ni rayi harfu do be nolu na sigri fla ko fe aywa o ye idgham babu donc yibe rayi ngelea muhammadar rasulullah kana fu ashhadu anna muhammadan rasulullah ay donc ashhadu anna muhammadan rasulullah ay atikete ibe idghamu deke aywa hakada idghamu ra ba'da aywa at-tanwin wal ba'da an-nun as-sakina wat-tanwin kum nasru mu'minye doni kala lugha ala ahkamu ra donc rai kiri ba'da at-tanwin wa nun as-sakina wa ba'da an-nun as-sakina donc idghamu dikama ken o courage me dro ibin nengeleya donc rayinga ashhadu anna muhammadar rasulullah ma odiye idghamu me bi chogoro fana ikana innen kana takirari rayina muhammadar donc o fana manka odi idghamu ke chunyumai ashhadu anna muhammadar rasulullah o te idghamu ke chunyumai nengela rayinka ka foshin kele ashhadu anna muhammadar rasulullah na'am wa min fatihi lam yaki chugodo lamun to lila min rasulillah donc ashhadu anna muhammadar rasulullah kana fa ashhadu anna muhammadar rasulullah ko mini mo men nahu do dron o doni do inna wal ma anna togoflom metugala o sigri be foni awa inna anna abedu mubtara'un khabarula abe mubtara'u awan nasabi ka khabaru rafu ukma muhammadan wa ya annaka ismu yobe nasabi rasuli wa aka khabari yobe rafu mani mo men nahu donro ukoni odoni do ukma meni mo men den nahu do alibsa ka file ka fuko muhammadan sigri fonni do ukma rasula fana sigri kan ga foni abena fo ashhadu anna muhammadar rasulullah ukma kiki hakito de la kamudima na ma ashhadu anna muhammadar rasulullah wa min tarki nutqi ko ati chukuru fana kuma tolila bil hayy ni hayy min hayya ala salah hukma hayya ala salah ibabu diskuna hayya ala salah ibe hayy arab kan ta chukula wa ful mako at-ta'ul marbuta ta'ul marbuta ni be jo aleka arab kan ta chukula ibe ayyel maka ke hayy rahmatun hine ni be jo ake ba fo rahma de iba ke hay do as-salatu
ni be joage ba fo as-salah iba el maka ke hay ka bu disila o ma o hay ne ki kanu be toy hayya ala as-salah bon hayya ala as-salah fen fla be ne bi chugo dola folo kana fo hayya ala sisa anga silula cha mambe ita sura ala ko ni wote gara ka bala pew ala ko ni wote fobli chama ba fo de hayya ala salah hayya ala ukma ala ko ni abi ko mi o supprimer la kaba hayya ala salah makana fo hayya ala salah bo hayin fana ni o to indura as-salah ni ko hayya ala salah salati ni ma hayu suguna dron salah ko arabukana ato qoqen tati ku kerpela bagan ku kere o de salah be ke we salah be ke fana ko chamanje adama den ko chamanje wal ma bagan ko chamanje salah be ke we o kuma ni ko hayya ala salah ima hay mo jisila ibe ka wole ke katara kuma wal ma ibe ka wole ke katara koma o dun de lagini o kuma hayya ala salah ibe hay mo disukuna idisila o kuma kana fo hayya ala ka ala in supprimer hayya ala salah ومن ترك الحي أكيد تقول حي فنتولي لا من حي على الفلاح وكما كوا حي فنا الفلاح كسي حي إبي إجوا أفنا كنيسير كورلي حي على الفلاح منيما حي فدرنيكو حي على الفلاح كاكي فلاتي fala de koro ko kungo kulum kungo okuma niko hayya alal fala ima haybo yin wonola o koro de ayna kungo haka kungo kono udun tella nyine ma arabka a chugo kagele ni ya yelema dro iye harfu yelema iye koro yelema iye sigiri yelema iye koro yelema min kanga sama ni ma sama koro be yelema min manka samaniya sama korbe yelama ma urila arab kan cho ka gela ko sobe abe chugoni mina fika to tene ukma hayya ala al falah kana fu hayya ala as-salah hayya ala al falah ukma خطأ مسلمين منهم بي نسيري ولا كان كي تقولوا على حكما وينيه أمسك على الله فانفلا في يكنا آية سما الله أكبر أبي كين قليل أكبر كان باين سما كافو أكبر أبي كدنوي أشهد kana ayin sama ashhadu abike nyingali kana hayin fana sama ashhadu abike sheda wiye kasro filde do mbe sheda meniya sama dara abike sheda mu'minu mbe sheda kafo mashide fo ala aywa ko tuguni ikin nengele arayinka ashhadu anna muhammadar rasulullah ika rasul fana la musigiri kuru kana sigiri foni hayya ala kana fo hayya ala as-salah ibe hay moydisila kana fo as-salah niko salah avec ku nungu ku kerepela wal mako chamanje salah hayya ala al-falah kana fo hayya ala iba fo hayya ala الفلاح كنافو حي على الفلاح نيكو فلا درو اكرا كوكو نوي واي دوري بي موني نانوكو كان لامو حي
الفلاح كان اللام يسجد شدة كان إن نجليا لامويكا هيا على الفلاح نكو الفلاح وترى كرا سنكلاي ديفرانس مبوني نيو كنجدرو شدة الفلاح كيسي الفلاح سنكلا ديفرانس فويتو نيو كنجي فوكي نجليا لامويكا وكما نيكو هيا على الفلاح يكو أين كتر سنكلا ما ودن دلني ما يكيشو كدولا كما هيا على الفلاح كنافو هيا على الفلاح كنافو هيا على الفلاح كي ننجل لايكا كنا نينا هاي فنكو نعم وكما نندي خطو مسنوني أحكي بمنا أما الله سبحانه وتعالى دلي على كم مسابما أرابوكا إنا فانيا فوجو منا أمبو كن نصيحة كدي كلاندوما نتونيو كلاندو هذه النصيحة كثر أو بلا جلما أيو جيجا شو بلا جلنا أرابوكا مخارج الحروف أكا حكيلتو على مخارج الحروف aka yere dija chugo bela jelena me yananga se kalando makaramo yere fana ayaw dija kalando kam makhalul hurufi aka dija kosobe aka hakilito ala aman gode harfu nunum bela jelena boro dilo shini shite kelenye do boro ye kelenye me harfu te kele do boro ka suru logona karamo kujija kosobe demson kam makhajul huruf depuis demsenela o ka harfu fokanya ni masaka harfu fokanya demsenna ma ni korba yala moyta la surtout harfu damado be faratibo ko la kosobe hamza ni aini akachala olute donc abonyona الحمد لله رب العالمين إبام الدمسونا الحمد لله رب العالمين كم حمزة رب العالمين حمزة عينه كبنغنا ثاين السين كبنغنا إبام دمسونا ثم وبافق الثم nidungo summa utekelinye summa o kofe meniko summa o koro uye apozwani summa fulanun uye posonge karsakon okma makharil huruf swadi ani sini utekelinye sara utekelinye swara uye allabana niko sara uye atamana utekelinye ma harfu nunu ankan jija folo karamo abe demna ullela bela jilen ki cesiri demsen nunu kam makharij huruf ika demson formé depuis demsenala na digira la demsenala na korba yala donc akan ko mais ni demsen nema kolo demsenala na korba yala moytala c'est fini uyobani makalalo ere fana harfu nunu akado ka fo nu ko ni harfu nunu ko ni seben ko make kelinye o koro fo ko sake kelinye harfu ko ni nu make kelinye ko ni harfu mugay ani shegin shini si seben ko te kelinye o kuma shini si fo ko fana sake wa shini si fo ko sake kelinye ata'u ani ata'u te kelinye tabi an kan marka kana amma sai ka taifo an yi todo duala min te atoy muni kama fasa amma sa fuci gula no ye at-ta'ul marbuta tayi sirli an ko tayi de ma ko tayi sirli hada khata'un sha'i tayi jalai ode fly
comme baytun so ka tayi o tayi model fladi kelen mbe o fonnendo comme ni ko baytun o tayi fonnendo o kuma arabu ko dima ko atawul basita tayi fonne o tayi kelen yoro dala be kori ina ko ni ko rahmatun walma muallimatun walma tilmizatun o ma tayi mi fledo wala de o tawtani zine o tawul marbuta o tayi sirleno comme a be focho ko kelen ye tayi o kuma ye difference min do uni nyonje o yeni to ke ko at-ta'ul basita walma ta'ul maftuha o ye doyenge ko at-ta'ul marbuta mi an gamar kan kalana at-ta tayrun ka ta'i hakada o ta'i an godi ma ko tayi sirle ko tayi tunde no hada khata amma si a focho ko dela no te ni ko ta ka ba o donindo at-ta o donindo o te ta'ul marbuta ere ta'ul marbuta yen comme ni ko muallimatun tilmizatun rahmatun misaliyala tay min flo labana o de tay sirle comme tay bekeli na fonina o wa fama ko at-ta'ul basita wala ma ta'ul maftuha na kira korlin o wa fama ko at-ta'ul marbuta o kuma an ka hakiltonna kuma makharil huruf harfu boro kanya muhimu jiddan parce que ni harfu boro nyana nafa la bilbil ba wona se jume makurana har ni arabu kan ko ni fo chugo min gadi bon i ka fo chugo nyuma ina men ya fo harfu te ba boro la bo kololo bati ola men qur'ana du o ni du masaka qur'ana arabu kan ni du masaka arabu kan harfu fo chugo la ibse ka qur'ana harfu fo chugo la chugo nyuma se ka ke ma me ka fen fe ka arabu kan na ame ka bela jilenge qur'ana de kama qur'ana de hadafu ma makhalul huruf an ka hakilto ala arabu kan fana sigiri iki hakilto arabu kan sigiri la arabu kan sigiri niya sigiri yala madoro haka mushkila yayi sigiri mana yala madoro korobe shante abe fo chugo ni mena ki hakilto ala kalanke chugo nyuma kwa kalanke chugo nyuma iki hakilto ala kalanke chugo nyuma iki hakilto ala ita soro kalima harfu kalima kelen sigiri kama se ka yelama ka ke koro chamai mbe misala kelen doron ta doron misala kelen doron wal ma se ka misala sabata mimi ni lamu ni kafu mise ka sigiri yelama kama am se ka kalmai lata fo korona ni wal maduru mimi lam kaf malakun meleke malakun ka mimi foni ka lamu foni meleke kele malikun ka mimi foni ka lamu siri bla duguma masa wala kuma ma ko masake ni araba dina ma ko masake meni ala da ma ko masa malikun mulkun ka mimi siri kuru kallamu sigiri ke sigiri korlen oye fangai lahu mulku samawati milkun oye marafin femi tay kwa iba fa hada alkitabu milkul li nin kitabu ina retay ani malkun kamimi sigiri kuru ato kamimi sigiri foni kallamu sigiri kori obeke sey donc kalima kele nun koro chama mbala sigiri yelama chugo kama misali flana barrun mugonyuma burrun oye shaire birrun oye nyumaye wa annahu huwa al-barru rahim lan tanalu al-birra barrun burrun birrun ni bay sigiri yelama doron akoro be shante kuma ni misala chama ndi bara ukana baradun akada burdun bardun burdun baradun o yesambeleni ni sambe kana iba glace pour misala mi awame jigwa dola o baradun bardun o nene ni chama ndi be arab kana kuma ne nasiha katra kala neuma
ni nyoro mise manu minum be arab kana an ka hakilto ala kafara makharij kurfi nunga parce que ni me hakilto na ibina ta kalma do fasar yoro dora kasro ta koroy mambe Allah subhanahu wa ta'ala dele ala kambe sobama okuma seri wole ni fasmati abay bala wa fasmati dando fasmati abari bala mais seri wole la ifana ki chogodo kafara ni bela jelenka wa ika afore ka fo chugo mene ka foti yala sa la nyine miye wa inshallah una sabati ambi Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kambe sabama awani fama kana min sawabin fa min Allah ni khatom minu yara la uye aywa donin doy ay ambi Allah subhanahu wa ta'ala dili alaka o khatom minu ya fanye سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم Ayetanga kalanga Kurane kalanga kuanga kala Ayetanga kala ahadisa kalanga kuanga kala Ayetanga kala sele suran kalanga kuanga kala Ayetanga kala anga alado Ayetanga kala anga alado Leka una ma'al ulama Leka